ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. dabali jugu kɛ mori o tiɲɛ wulila. alhamdulillahi rabbil alamin ame setigi ala fo ka tanu ka barkada ame kisi an nɛma caman ɲini fɛ a ko kɛ cidenw na sɔn hɛrɛma kan n'o de ye mohamedul mustafa ye a n'a somɔgɔ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ ye k'olu tuguru la ni ɲuman ye fo ka taa se lahara don ma yarabi ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuman ninnu na ka foli ani walimadɔn kɛ ka ɲɛsin Sherifila TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an m'aw ladɔnniya k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ an bɛ kati section na jamiyatu ansardin bolofara min bɛ kati section na u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wele bila an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den ma a Seyd Sherif Ahmed Tijani Haidara a ka se ka na tournée-ba kɛ u fɛ yen nɔ ɲinan kun ye a tako sabanan ye ala sɔnna ɲanta baaraw kɛra ka bɛn février kalo ma san 2026 baara ninnu donna ni an karamɔgɔ ka bilasiralikan ye an ye mun sɔrɔ a ka bilasiralikan sanumanw na ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo an ka mɔgɔba minnu bɛ yan an b'u bɛɛ fo ka ɲini ala fɛ yarabi ama min m'an natɔ sɔrɔ ala kana to k'an tatɔ sɔrɔ sigi in kɛra hɛrɛ la cogo min na an b'a ɲini alaw tala fɛ ala ka wuli hɛrɛ la o cogo la wa an b'a dɔn ala bi sɔn o ka kɛ sabula an nalen bɛ min na fɛnba don an karamɔgɔ n'o de ye Sheikh Umar Ahmad Tijani Haidara o la maa dogolen tɛ an bolo an b'a dɔn shirifuw don maa minnu don u ka cɛsiri kama ala bi sɔn alhamdulillah an mago bɛ min na a bɛ dilan an b'a ɲini alaw tala fɛ ala k'o k'an ɲɛ sabula nin baara in an b'a ye k'a fɔ ko nin ye a édition sabanan de ye baara in kɔnɔna na i b'a ye cɛsiri dan don sabula an b'a dɔn sunkalo yɛrɛ ye min ye silamɛw bolo a dogolen tɛ mɔgɔ si la degun min b'a kɔnɔ bɛɛ b'a si dɔn o kɔfɛ u bɛ baara min na n'o de ye ala ka diinɛ baara ye tafsir sun kɔfɛ u b'o baaraw fɛnɛ la o kɔfɛ alhamdulillah ka tila ka wuli ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se anw ma kati yan nin y'a san sabanan ye a jumasu o jumasu alhamdulillah ka na anw ɲɛnajɛ ala ka diinɛ lasiri la an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ si ni kɛnɛya ye a ye وهكذا من الله قال كرم صلى الله عليه وسلم أنه قال من حضر في مجلس علم في رمضان كتب الله تعالى له بكل قدم عبارة سنة الله كرم صلى الله عليه وسلم أبورك أفو أكاد ويولتو أكو مامي سبتيرا دونين كنكا o kuma fɛ kalan yɔrɔ kɛnɛ kan walima wajulu yɔrɔ kɛnɛ kan o kuma fɛ sunkalo kɔnɔna na mana ko i natɔla o kɛnɛ kan sunkalo kɔnɔna na i ka sen takada kelen o kelen o kuma fɛ Alahu Taala b'o kɛ jurumu yafa i ye wa sen takada kelen o kelen k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ i n'a fɔ san kelen alabato minɛli ye o kuma o b'a yira k'a fɔ ko nabaga in kelen o kelen o bɛɛ lajɛlen nin daraja sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya ni silamɛ ɲumanw bɛɛ lajɛlen wa hakaza ako man dawama ala jama'atin fi ramadan a'ta'u Allah ta'ala bi kulli rak'atin mudannatun malakun na'am Allah ta'ala wa hakaza ako abo chugola mɔgɔ min n'o y'a sɔrɔ a dumina jamakulu dɔ fɛ sunkalo kɔnɔna na a kɛra nafila seli ye walima alabato o kumana fɛ ko i k'a dɔn o tigilamɔgɔ o bɛ Alahu Taala ka diɲɛ sɔrɔ ni a nafilaw selili ye wa hakaza ko maa min fɛnɛ ni a ye diɲɛ ɲini o kumana fɛ a furu ɲɔgɔn fɛ n'o de ye furumuso min y'a furucɛ diɲɛ ɲini sunkalo in kɔnɔna na ko i k'a dɔn Alahu Taala bɛ diɲɛ d'a tigilamɔgɔ ma wa hakaza a ka hami ba kelen ko Alahu Taala b'o diyara a ye lahara jɔ don sunkalo kɔnɔna a bonya kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya ni silamɛ ɲuman kelen kelen bɛɛ ninnu ye darajaw ye daraja mun bɛ yen n'o y'a sɔrɔ o tɛ sɔrɔ waati wɛrɛ kɔnɔna na ni sunkalo tɛ wa sunkalo in na i b'a ye o kumana fɛ adamadenw fari bɛ faga kosɛbɛ k'a sababu kɛ bato in kɔnɔna ye o la an b'an karamɔgɔw fo k'u barikada k'a ɲini ala fɛ yarabi ama nin kɛnɛ ninnu ala k'a caya n'a cayara a farifunu ala k'a d'an ma a bɔli yarabi ama ala k'a nɔgɔya an ye sabula sunkalo kɔnɔna na ale bɔli cɛsiriba de don sabula an bɛɛ b'a kalama ni sun tigɛra fari faga ka bɔ adamaden na dɛ sun tigɛlen kɔfɛ i bɛ min ɲini a ka ca la o ye dilan de i bɛ min ɲini a ka ca la o ye lafiya de mɛ ka tila ka wuli ka bɔ ka cɛsiri kɛ ka na ala ka diinɛ a walakiyɔrɔ la walima ka na shirifuw kunbɛn cɛsiri la
o ye bɔda ba ye kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ yɛrɛ biyama ala k'a kɛ arijinɛ sara ye amina ya a rabbi kelen kelen bɛɛ lajɛlen Amin. ko k'a ka ala ya bonya kama Amin. kira ba in kanu kosɔn Amin. sɔli ala muhammed wa salim taslima nin yɔrɔ in na an b'a ye ala jɔnba dɔ tun bɛ yen nam a tɔgɔ Naam. mansur bun ammar nam mansur bun ammar nam sherifu kun don kosɛbɛ a fana tun bɛ bɔ ka taa ala welew kɛ ala wele jumɛn nam sabula n'a fɔra ko ala wele mɔgɔ caman b'a miiri wuridiw de ye olu b'a la mɛ ala welew la belebele o de ye jumɛn ye o de ye ka bɔ ka taa mɔgɔw waju kosɛbɛ siga t'a ka la taa hadamadenw wele k'u bila ala ka diinɛ sira kan wallahi o de ye dawa ye dawa min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ ala tala b'a fɛ tiɲɛ sabula kira sɔrɔ salam a bɔra k'o de fɔ salim ko ni mɔgɔ ma sɔrɔ mɔgɔw cɛla minnu bɛ hadamadenw yamaruya k'u bila ɲuman na ani k'u bɛn ka bɔ juguman na kumana k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ala tala bɛ lajaba jigin o jamakulu cɛla kosɛbɛ ni lajaba in jiginna o kumana fɛ u bɛ ala wele ala t'u jaabi siga t'a la o kumana fɛ amar nam o kumana fɛ mansur bun ammar a nana ka na a ka wajulu la nam a to wajulu kelen kan a bɛnna sunkalo kɔnɔna na i n'a fɔ an filɛ cogo min na kodi a tora o de la a bɛ ka wajulu kɛ nam ala jɔn dɔ bɛ yen nɔ o wulila k'a ka dɛsɛ yira nam mansur bun ammar la a ko mansur bun ammar ma a ko degun b'ale la nam a ko degun in ale b'a ɲini mansur bun ammar fɛ a k'a ɲini ala jɔnw fɛ min bɛ se k'ale ka degun wuli ka bɔ a kan mansur bun ammar a ko a ma k'a to tabali la ko yali ko jumɛn de b'a a mago dilan a ko mansur bun ammar ma ko arbatu darahim ko darahim naani ale mago b'o de la pour que ka se k'a mago dilan o yɛrɛ la mansur bun ammar ale fana ko jamakulu ma ko yali ko jɔnni bɛ yen min bɛ se ka ala ka jɔn in mago dilan kɛnɛ in kan yan kosɛbɛ o yɛrɛ in na ala jɔn dɔ tun bɛ yen nam ale tun bɛ misiri côté dɔ la ale y'a bolo kɔrɔta nam k'ale bɛ se ka mago in dilan n'o y'a sɔrɔ arbatu darahim de don k'ale b'a di kosɛbɛ ko mɛ k'ale bɛ fɛn naani de ɲini mansur bun ammar fɛ a ka ala wele ale ye o la sabula a b'a dɔn shirifu don ala kɛra mɔden don a bɛ min fɔ ala b'a jaabi siga t'o la dɛrɛ mansur bun ammar nam ale ko baasi t'a la a ye arbatu darahim a y'o bɔ k'o di nam delikɛla in ma a deli a ma nam o kumana fɛ a ko i mago bɛ mun de la n'o de ye shirifukɛ in ye nam a ko fɛn naani ale mago b'o de la shirifukɛ ko duwawu k'ale ye walasa ala k'o duwawu jaabi ale ye a fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye nam a ko shirifukɛ ma ko shirifukɛ ka duwawu k'ale ye nam sabula ale ye dirham naani min di warijɛ dirham naani min di dɛsɛbagatɔ in ma sisan nam a ko nin kun y'ale ka wari de ye ale bɛ ka nin wari nin ɲini nam sabula ale matigi ko ni a sera ka dirham 40 sɔrɔ k'o d'a ma yanni sunkalo in banni cɛ k'a b'a ka hɔrɔnya o yɔrɔ in na nam o dirham naani de b'ale bolo a b'a dafa ɲini na o kumana fɛ ale y'o de di dɛsɛbagatɔ ma sisan ko shirifukɛ ka duwawu k'ale ye walasa ale ka se ka kan hɔrɔnya shirifukɛ ko ni ala sɔnna a ma k'a b'o duwawu k'a ye kosɛbɛ ko ala k'a kan hɔrɔnya o kumana fɛ jɔnkɛ in ko amin nam a filanan a ko ye jumɛn ye a ko n b'a ɲini i fɛ i ka duwawu kɛ n ye nam ne bɛ matigi min yɛrɛ bolo a bɛ hinɛ na silamɛ tɛ yahudiya don mɛ a ka hinɛ kama na n b'a ɲini i fɛ shirifukɛ i ka duwawu k'a ye walasa a kana sa fiyewu fo ala ka kanan d'a yɛrɛ ma kosɛbɛ fo ala ka kanan d'a ma a ka don silamɛya la o yɔrɔ in na nam mansur bun ammar nam a y'o duwawu fɛnɛ kɛ o kumana fɛ ala jɔn ye o kɔfɛ a sabanan a ko ye jumɛn ye a ko n b'a ɲini i fɛ i ka duwawu kɛ ne yɛrɛ ye nam alhamdulilayi ala k'an bɔ ni n sera ka bɔ jɔnya la nam alhamdulilayi ala ka se ka se kɛ n ye o kumana fɛ n ka se ka kɛ funasere ye ka jɔnw nafa o yɔrɔ in na mansur bun ammar a y'o duwawu fɛnɛ k'a ye kosɛbɛ duwawu laban o ye jumɛn ye nam a ko mansur bun ammar ka duwawu k'ale ye o kumana fɛ walasa jurumu min b'ale la ala k'ale jurumu yafa ale bɛ sa don min na ala ka arijinɛ nɔgɔya ye shirifukɛ ye nin duwawu in fɛnɛ k'a ye nin duwawu naani dafalen o kumana fɛ ala jɔn ye wajulu banna tuma min na ale y'i sɛnsɛn alhamdulilayi ka taa so o y'a sɔrɔ wari foyi t'a kun bilen a ka warijɛ dirham naani a y'a di fi sabilillah ala jɔn ma a dira ala jɔn ma shirifukɛ ye duwawu k'a ye duwawu kɛlen a ye a seginna ka taa so a taara so tuma min na alhamdulilayi a taara matigi dafalen sɔrɔ so yen o y'a sɔrɔ a ma sunɔgɔ matigi wulila o kumana fɛ ka dayɛlɛ a donna a y'a ɲininka ko yali k'i kun taara min o kumana fɛ a ko a ma ko ne kun taara wajulikɛyɔrɔ la ko shirifukɛ kun na n'o de ye alakira mɔden ye n'o ye mansur bun ammar ye ko kun taara ka wajulikɛyɔrɔ kɛnɛ kan o kɛra tuma min na a ko yali k'a ye mun fɔ kɛnɛ kan o kumana fɛ
jɔnkɛ in ko a ma Namu. a ko k'a ye fɛn minnu fɔ k'a kuma ka ca Oho. a ko nka ko dɔ fɔ n ɲɛna Namu. a ko wajulu daminɛ la fɔlɔ ko ala jɔn dɔ de wulila ka delili kɛ Oho. o delili wari o tun bɛ ne kun ne y'o di o ma Oho. a ko k'o ɲɛna Kosɛbɛ. a ko o kɔfɛ ne y'a ɲini a fɛ k'a ka dugawu kɛ n ye Naam. o tuma na matigi ko a ma Oho. ko dugawu min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ i y'a ɲini a fɛ k'a k'a k'i ye Namu. o tuma na ko ne yɛrɛ min ni bɛ ni matigi ye ne ye Oho. ko duwawu in sogo nana da ne la a ko i bɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min ɲini Oho. ko o tuma na fɛ ala ye o tuma na fɛ sogo da ne la Namu. o tuma na ko n k'i kan hɔrɔnya Oho. ko lahara jɔ don k'a bɛ yafa ne yɛrɛ ma Allahu Akbar. a ko o yɔrɔ in na Oho. ne ye kan hɔrɔnya Namu. i bɔra jɔnya la Allahu Akbar. la ilaha illallah muhammadu Muhammad rasulullah Rasulullah. o tuma na fɛ nin ye a ka duwawu jaabi yɛrɛ fɔlɔ de ye Kosɛbɛ. mansur bin amar Naam. a ye duwawu min kɛ o tuma na o sogo nana da jɔnkɛ yɛrɛ matigi la Kosɛbɛ. matigi ko Oho. ko o tuma na fɛ ko ala y'a yira ale la sogo la Namu. k'a ka jɔnkɛ in ka hɔrɔnya ko ala bɛ yafa ma Wahi. Sigatala. Yakala. ale yɛrɛ de ko jɔnkɛ ma sa k'a y'a ka hɔrɔnya Allahu Akbar. o filanan Oho. a ko o tuma na fɛ nin yɔrɔ in na ko nin ye baara min kɛ Namu. a y'ale dusukun hinɛ Oho. o yɛrɛ na ale dusukun hinɛ kama Namu. k'ale y'a kanu jɔnkɛ in yɛrɛ bɛ diinɛ min na Oho. matigi ko k'ale bɛ fɛ ka don o la Allahu Akbar. o tuma na fɛ o ye duwawu jaabi filanan ye n Kosɛbɛ. b'a ɲini ala fɛ yɛrɛ biyama ala ka n ka duwawu jaabi Amina ya o Rabbi. tuma na sirifu ninnu Oho. anw b'u nɔfɛ an t'u dɔn Wallahi. n'u dɔnna Namu. alhamdulilah an filɛ cogo min na an tigɛ ten Sigatala an de. b'a ɲini ala fɛ sirifukɛ in ala k'a ɲuman s'an ma yan Amina ya Rabbi. o kɛra duwawu jaabi filanan ye min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ o kɛra Oho. o tuma na jɔnkɛ in bolo Oho. duwawu jaabi sabanan o dun ye jumɛn ye Naam. a ko jɔnkɛ in ma Oho. ni a kɛlen ka kalimatu shahada fɔ Naam. k'i tɛgɛ d'a ma Oho. ka bɛɛ layidu 6 ta Kosɛbɛ. a ko jɔnkɛ in ma k'ale y'a nata jɔnkɛ in yɛrɛ ma Oho. sabula ale denw ka dɔgɔ Namu. jɔnkɛ in ka fara ale denw kan Oho. k'a ka nafolo la baara Allahu Akbar. u b'a sara kalo la kalo o kalo Oho. arbatu darahim u Naam. bɛ dɔrɔmɛ 4 d'a ma kalo o kalo Allahu Akbar. fo ka taa fɔ k'ale denw kɔrɔbayara Ha? n'ale denw kɔrɔbayara Namu. u sera k'u ka nafolo gérer u yɛrɛ ye tuma min na Oho. n'o tuma na n'u y'a labila o tuma na fɛ a ka kalo o kalo dɔrɔmɛ 4 Namu. a bɛ taa n'o ye Allahu Akbar. o hakɛza n'o m'u diya yɛrɛ Namu. n'a diyar'u ye Ɔhɔ. u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan Namu. k'ale ka nafolo labaara Allahu Akbar. o tuma na fɛ o ye duwawu jaabi sabanan ye Kosɛbɛ. min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ o kɛra a ye Namu. o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi biyama hali bi kuma ninnu ala k'a faamuya ɲuman na Amina ya Rabbi. o tuma na sirifu ninnu ka duwawu Namu. a bɛ nin cogo in de la tan Sigatala de abijabi. sabula kuranɛ kɔnɔ ala bɔra k'o de fɔ ko jɔn bɛ ala bolo Namu. n'olu ye min laɲini ala b'o de kɛ Sigatola o tuma na de. fɛ o y'an ka sirifu ninnu de ye Kosɛbɛ. o la an b'a ɲini ala fɛ ala Namu. k'u san kɛnɛma ɲɛna yan Amina ya Rabbi. a naaninan Ɔhɔ. n'o de ye duwawu jaabi laban ye Naam. n'o de ye mansur bin amar ka duwawu ye Oho. o ye jumɛn ye Naam. ko o tuma na fɛ ko ka ala wele ale ye Ɔhɔ. walasa ala ka yafa a ma Hmm. a ko o yɔrɔ in na k'u ye hatifu di mankan mɛn Oho. k'a fɔ ko ala yafara a ma maa min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ Namu. a ye sarakati bɔ ala jaati kama Ɔhɔ. ni ala kɛra mɔden ka kumakan ye Naam. o tuma na fɛ ko ala yafalen d'o ma Allahu o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen Allah. ma Amina ya Rabbi. Allahu Akbar. ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma Amin. o tuma na fɛ nin ye sirifukɛ ka duwawu ye Kosɛbɛ. min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a kɛra tɔɔrɔfata ayini ye ɲɛtugu a yɛlɛ ye Ɔhɔ. ala ka jɔnkɛ ye Wallahi. min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ jɔnya la Kosɛbɛ. n'a kɛra sababu ye k'a bɔ jɔnya la Wallahi. ka tila k'a bɔ a matigi bɔ o tuma na fɛ kafiriya la ka don silamɛya la Wallahi. ka tila ka ale yɛrɛ bɔ fantanya la k'a don nafolotigiya kɔnɔ Kosɛbɛ. ka tila ka ala tala yafa a ma Namu. diɲɛ so in kɔnɔ a ka bɔ o kalama yan'a ka sa Wallahi. o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya an ye Amina ya foyi Rabbi. tɛ nin kɛ ni sirifu duwawu tɛ Sigatala o la de. an b'a ɲini ala tala fɛ sirifu ninnu ala k'u mɛn an ɲɛ Amin. ala k'u mɛn an ɲɛ Amina ya u Rabbi. bɛ min fɔ a faamuya ɲuman ala k'a d'a ma Amin. n'a faamuyana ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya an ye Amina ya Rabbi. Ɔ, Allah ka sabula n'i y'a u faamuya Namu. u bɛ baara min f'i ɲɛna ka baara kɛ n'o ye Kosɛbɛ. a ka ca ala fɛ fɛn min b'i ni arijinɛ cɛ o ye saya de ye Sigatola de. ala k'o nɔgɔya an ye Amina ya ala k'o Rabbi. nɔgɔya an ye Amin. o hakɛza an filɛ waati min na Namu. waati baw don Kosɛbɛ. n'o de ramadan Sigatala. min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ alhamdulilah a bɛ jɔn jurumu yafa Naam. alakira sallallahu alaihi wasallam Wasalim. a bɔra k'o de fɔ Kosɛbɛ. o kumana a fɔ ko ala ye ale alakira Namu. sallallahu alaihi wasallam Wasalim. ale mantun sɔn Namu. o kumana fɛn duuru la Kosɛbɛ. k'a ma mantun si sɔn Namu. o kumana fɔ o ɲɔgɔnna na ka kɔ ale ɲɛ O jumɛn ye? alakira sallallahu alaihi wasallam Wasalim. a bɔra k'o fɛn duuru in fɔ Oho. a ko ataitu ummati khamsatu ashiya'in Naam. lam tu'ta li ahadin Oho. qablahum Godi. a ko ala y'ale mantun sɔn fɛnba duuru la Kosɛbɛ. ni diɲɛso sigi in na yan Kosɛbɛ. ko a ma mantun si sɔn Namu. o kumana fɛ ka kɔ u ɲɛ Wallahi. a ko o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye Oho. iza kana awwal laylatu min ramadan Naam. yanzuru allahu ilayhim birrahma Oho. a ko ni sunkalo su fɔlɔ sera Namu. alahu taala bɛ ala kira mantun filɛ ni hinɛ Kosɛbɛ.
alakira manto ye jeni ye Naam. bibi na o ya anw de ye Sigatala. alakira manto ya ye fɛnba de ye Kosebe. maa min n'i y'a dɔn ka baara kɛ n'a ye Naam. alhamdulilayi i bɛ darajaba sɔrɔ n'a ye Sigatola tiɲɛ. mɛ n'i m'a faamuya Oho. o kumana fɛ a bɛ taa k'i to Sigatala. sabula kitabu min ye n'o ye duratu nasina ye n'i y'a lajɛ Naam. nabiyilayi musa bɛ kuma ye Oho. kuma min na ni alakira mantonw ka darajaw fɔra Namu. ala ye bonya ko mun k'an ye Ɔhɔ. a daraja mun d'a ma Namu. o fɔlen k'o caya Namu. nabiyilayi musa kun y'a nata Alayhi salam. o kumana ko ala k'ale kɛ alakira manton ye Allahu akbar. n'i dun ye nabiyilayi musa lajɛ Naam. kiraba duuru min tɛmɛna olul azimu Kosebe. olu dɔ don Abolu cɛ. mɛ ale ye alakira mantonya nata Kosebe. ni mun ye sabula daraja minnu bɛ yen n'o dira an ma Oho. n'anw y'an mago don an yɛrɛ la Ne. ka se ka baara kɛ n'a ye Kosebe. hakaza n'ale sera ka don o kɔnɔ Oho. a nana ye a bɛ daraja min sɔrɔ la Ne. o ka bon ka tɛmɛ a ka kiraya kan Sigatola dire. o de la alakira sɔrɔ salam a bɔra k'o fɔ Salim. a ko ni sunkalo daminɛ waati sera Oho. o kumana ko ala bɛ ale mantonw filɛ ni hinɛ ye Sigatala. a ko ni ala ye maa min filɛ ni hinɛ ye tun Naam. ko a t'o lajabatu Abada. o kɔrɔ maa min cɛsirila Oho. ka tuubi minɛ ala jaati kama Kosebe. ka segin ala ma Naam. ka ala yafa deli Oho. n'o kɛra ala b'i filɛ ni hinɛ ɲɛ ye Sigatola. ni ala ye filɛ ni hinɛ ɲɛ ye Naam. k'a t'i lajaba o kɔfɛ Tiɲɛ. wa sɔngɔlen dabɔlen b'o de kama Sigatala de. an b'a ɲini ala fɛ ala k'a hɔrɔma d'an ma Amina ya Rabbi. maliyɛnw ta in kun tɛ dɛ Ah. o kumana fɛ ni sunkalo sera Oho. an bɛɛ k'an cɛ ka taa an kɛ ka misiri fa Wallahi. Wallahi. o kumana fɛ o waatinin dɔrɔn tile kelen tile fila Oho. ka tila ka misiri bila Kosɛbɛ. la o ma fɔ dɛ Wallahi o ma fɔ fiyewu. ala ka hakili ɲuman d'an ma Amina ya o Rabbi. kumana ramadan Ɔhɔ. o kumana fɛ ale ye kumakan nin ye kumakan min bɛ yen Kosebe. ko n'o y'a sɔrɔ Naam. a bɛ jinini kɛ adamaden jurumu na Sigatala. n'i tuubira ka bɔ jurumu na ka segin ka na ala ma Naam. k'i ɲɛsin ala ma ni nimisa ye Naam. o kumana n'o kɛra alahu taala bɛ i jurumu yafa Siga t'o la. k'a bɛɛ lajɛlen bɔ yen an b'a ɲini ala fɛ ala k'o k'an ye Amin. n'i ma segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Kosebe. mɛ ka n'a kɛ Namu. alihamudulilayi ka jurumu Namu. k'a bila Ɔhɔ. waati kɔnɔ Namu. o kumana ni sunkalo tɛmɛna ka tila ka segin a kan i n'a fɔ sunkalo de ye ala bato waati ye ni sunkalo banna Ɔhɔ. k'a kɛ i n'a fɔ ala ko banna Mayi. n'o kɛra dɔrɔn laɲini o t'o ye Tisoro. o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya ɲuman d'an ma Amina ya o Rabbi. kumana fɛ maa minnu bɛ yen ni ala y'u filɛ ni hinɛ ɲɛ ye Ɔhɔ. sunkalo daminɛ na n'a t'u lajabatu Naam. o tigilamɔgɔ sen t'a la Sigatala. f'i ka tuubi ka segin ala ma de Kosɛbɛ. tuubi cogo ɲuman na wa hakaza sunkalo bannen kɔrɔ kɔ Namu. i kana segin i ka jurumukow ma bilen Ɔhɔ. o kumana fɛ o de ye ala ye maa min filɛ ni hinɛ ɲɛ ye Namu. o kumana n'a t'u lajaba Sigatala. a ko a filanan ye jumɛn Naam. ya'muru llahu ta'ala almalaika Ɔhɔ. bil istighfar lahum Naam. wa alahu ta'ala b'a ka mɛlɛkɛw yamariya Namu. ni yafa deli ye Ɔhɔ. ala kira mantonw ye minnu tuubira ka na ala ma Ɔhɔ. hakika yɛrɛ la Kosebe. u ye jurumu mun kɛ Naam. alhamdulilayi ka cɛsiri kɛ Ɔhɔ. ka nimisa o la Namu. ka ala wele Ɔhɔ. o jurumu ninnu na ka bɔ a la wa alahu ta'ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka yafa deli o tigilamɔgɔw ye Tiɲɛ. o kumana fɛ o y'a filanan ye Kosebe. o daraja min ni ala y'a di alakira mantonw ma Namu. o kumana fɛ n'a ma di manton wɛrɛ ma Wallahi. a ko a sabanan o ye jumɛn Ɔhɔ. anna rahamata anna rahatu fammu sa'im Naam. a ko sumagatɔ alakira manton sumagatɔ Ɔhɔ. kumana fɛ min mana su ni tile gana Naam. kasa min bɛ bu u da la Ɔhɔ. ko atiyabu indallah min Naam. arrahil misk o ka di alahu taala yɔrɔ Naam. ka tɛmɛ misku kasa kan n'o de ye parfɛn kasa duman ye Ɔhɔ. kumana o daraja o bɛ alakira manton de ye Kosebe. nin waati in na Naam. an filɛ saga min kɔnɔ Sigatala. o ma di manton si ma o kumana fɛ n'anw tɛ Wallahi. a ko a naaninan yakulu llahu ta'ala li janna Ɔhɔ. itakhiz zinataka Naam. o kumana fɛ ko ala b'a fɔ arijinɛ ye Ɔhɔ. o kumana k'a k'a ka labɛn minɛ Naam. o kumana fɛ alakira manton ye Kosebe. nin saga in kɔnɔna na Naam. minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u hakili tora u ka batow la Kosebe. u ka sun kɛ kɛcogo la Wallahi. kɛcogo min n'o y'a sɔrɔ a ɲininen don Sigatala. u ka bato kɛ kɛcogo la Kosɛbɛ. kɛcogo min n'a ɲininen don Sigatala. u yɔrɔ janya ka bɔ alahu taala sɔsɔli la Kosebe. ɲɛjugu ani ɲɛɲuman Wallahi. ka hinɛ ala ka jɔnw na Wallahi. minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u ka kan ni hinɛ ye Namu. alhamdulilayi ala ye se k'u ye Ɔhɔ. o kumana fɛ ka tɛmɛ minnu kan Naam. ka hinɛ olu la Yɛrɛ bolo. sabula o de fɔra a bɛ sunkalo hinɛ kalo don Kosebe. caman bɛ yen i Naam. bɛ taa sɔrɔ u bɛ labɛnw kɛ sunkalo in kɔnɔna na Namu. a labɛn caman ba kɛ Caman. o labɛn ninnu kɔnɔna na Naam. i bɛ taa sɔrɔ Ɔhɔ. ale yɛrɛ ka nata la ni sun tigɛra Naam. n bɛna nin bɛɛ dun Mhm. mɛ i bɛ taa sɔrɔ ni sun tigɛra bɛɛ tɛ se ka dun Sigatala de. e yɛrɛ tɛ se Tese fiyewu. sabula sun yɛrɛ tɛ se o ma Ɔhɔ. o kumana o camanba min bɛ yen Namu. alhamdulilayi n'i ye dɛsɛr'o la siɲɛ kelen siɲɛ fila Naam. i hakili to i silamɛɲɔgɔnw na Kosebe. i ka labɛn kɛ n'o olu ye Kosebe. ka dɔ di olu ma Hɛrɛ ka o de hɛrɛ ka bon i ma ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen donni kan Tiɲɛ. sabula kira bɔra k'o fɔ Kosebe. a ko minan min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a falen ko ka go alahu taala ye Naam. ka tɛmɛ minan bɛɛ lajɛlen kan Ɔhɔ. o de ye mumini kɔnɔbara falen Naam. alala yɛrɛ la
a halala yɛrɛ la Ɔhɔ. kɔnɔbara fago jugu halala yɛrɛ la Namu. k'o de ye minɛn ye minɛn min ko ka go ala ye Allahu ya rabbi ama ala ka faamuya ɲuman d'a ma Amina ya o la i rabbi. hakili to i sigiɲɔgɔnw la N'Ala sɔnna. i hakili to o kumana fɛ i mɔgɔɲɔgɔnw na Hɛrɛ ka- minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ Namu. ala taala ye nɔgɔya k'i ye ka tɛmɛ o kan Kosɛbɛ. o kumana fɛ i ka dɔ d'olu ma i seko la Wallahi. ala ka faamuya ɲuman d'a ma Amina ya ko a rabbi. duruna Ɔhɔ. yaghfirullahu ta'ala lahum jami'a Naam. waliza o kumana fɛ ko ala taala bɛ yafa ala kɛra mantonw ye Kosɛbɛ. minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u ye cɛsiri kɛ nin cogo in na Siga t'a la. sunkalo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kosɛbɛ. ni seginni ye ka na ala ma Wallahi. ni seginni ye ka na ala ma Kosɛbɛ. o jurumu min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u y'a kɛ Namu. u nimisalen don a la Wallahi. ni se b'u ye u b'a segin kɛbaliya la Kosɛbɛ. o kumana tuubi min b'u bolo o de ye tawbatu nasuha n'o de ye tuubi ɲuman ɲuman ye ka na ala ma Kosɛbɛ. u nimisalen don a la Ɔhɔ. wa hakɛza u labɛnnen don a kama fɛnɛ u t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ Ɔhɔ. yanni u ka saya ci Kosɛbɛ. o kumana ko nin ye fɛnba duuru ye Namu. fɛnba duuru min Namu. n'o y'a sɔrɔ ala taala y'a kɛ ala kɛra manton ye Siga t'a la. n'a ma kɛ manton wɛrɛ ye Tiɲɛ. o kumana fɔ o ye ne ni e de ye Kosɛbɛ. alhamdulilayi nin fɛnba in an k'an jilaja an k'a daminɛ Wallahi. k'an cɛsiri a la Kosɛbɛ. k'a baara kɛ Wallahi. n'o kɛra a dawula ala taala b'o d'a ma Siga t'o la dɛ. an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin k'an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye Amina ya rabbi. an ka jurumu yɔrɔ biyama ala k'u yafa an ye Amin. an bɛ bato mun kɛ yɔrɔ biyama ala k'u minɛ Amin. n'u bato minɛna fɛnɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'an ka bato ninnu ci Amin. ɔ sabula o de fɛnɛ don bato in kɛli kuma dɔw la o ka nɔgɔ Siga t'a la. mɛ a lamarali ka se k'a to i bolo Ɔhɔ. o de fɛnɛ ma nɔgɔ dɛ Tiɲɛ. o ma nɔgɔ Wallahi. ɔ sabula a lamarali k'a to i bolo Ɔhɔ. o ti sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Naam. f'i yɔrɔ janyali ka bɔ kaba yiraw la Siga t'a la. Siga t'a la. Kulubali o ye ni tiɲɛ. maa min yɔrɔ janya ka bɔ kaba yiraw la Naam. i ka lamamaw n'o ye jurumisɛnninw ye Ɔhɔ. ala taala b'olu yafa i ye Kosɛbɛ. an b'a ɲini ala fɛ ala k'an jurumisɛnninw mu yafa an ye Amina ya rabbi. hakɛza sunkalo in kɔnɔna na Ɔhɔ. a dabɔra o de kama Kosɛbɛ. Wallahi. k'i yɔrɔ janya Naam. ka bɔ fɛn na fɛn min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ ala taala yɛrɛ y'o daga i ye Tiɲɛ. i ka dege o la Kosɛbɛ. nka n'o kɛra ni sunkalo banna Wallahi. ala ye fɛn mun haramuya i kan Naam. o kumana fɛ o y'i degelen o la i bɛ yɔrɔ janya ka bɔ o la Kosɛbɛ. i tɛ se Kosɛbɛ. olu ma Siga t'a la. baara in dabɔra o de kama Kosɛbɛ. ala y'a di an ma o de kama Wallahi. an ka cɛsiri la k'an yɔrɔ janya Siga t'a la. o kumana fɛ ka bɔ masibaw la O de hɛrɛ ka bon. dugukolo in sanfɛ Wallahi. wa a kɛra manton Naam. o de la kira ka hadisa la yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ Ɔhɔ. ko ni sunkalo nana Ɔhɔ. alhamdulilayi k'a ban k'a sɔrɔ ale manton min jurumu ma yafa Naam. k'a ban ko ale alakira ma yafa cogo dɔ o tigilamɔgɔ jurumu na Allahu akbar. sabula sunkalo in dabɔlan don o de kama Siga t'a la. mu yafa kalo don Kosɛbɛ. hinɛ kalo don Tiɲɛ. ala taala ye Wallahi. wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Naam. bi bi in na Ɔhɔ. section de 4 sous-section de 4 ville kɔnɔna na yan Kosɛbɛ. ala y'a daraja bɛɛ lajɛlen dafa ka d'aw ma Siga t'o la dɛ. o ye jumɛn ye alhamdulilayi an bɛ sunkalo kɔnɔ Kosɛbɛ. ka tila ka bɔ su kɔnɔna na ka Naam. na an sigi Wallahi. ka jɛ nin ma kɔnɔ Ɔhɔ. an karamɔgɔ den sheikh ahmad tijan Haidara. Haidara. Wallahi. an sigilen bɛ k'ale de kɔnɔ Kosɛbɛ. o kumana fɛ Naam. belebele Ɔhɔ. n'o de ye sheikh sherif usman madana haidara Naam. ale ka golokansigi Wallahi. an b'a ɲini ala fɛ yɛrɛ biyama sijani kɛnɛya na labanko ɲumanw bɛ ala bolo ala k'o d'an n'u ma Amina ya rabbi. yɛrɛ biyama an b'a ɲini ala fɛ ala k'an k'u dusu sumabaga ye Amina ya rabbi. ala kana an k'u dusu kasibaga ye Amin. ɔ sabula Ɔhɔ. ni shirifu ninnu Naam. fɛnbaw de don Tiɲɛ. ni ala y'a yira maa min na Ɔhɔ. n'i y'a faamuya Naam. alhamdulilayi i bɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ Kosɛbɛ. lahara i bɛ lafiya Siga t'o la fiyewu. ɔ sabula shirifu Ɔhɔ. n'i y'u dɔn Naam. i b'i ta f'an ye Siga t'o la. n'i ye ta f'an ye Naam. i bɛ taa Kosɛbɛ. sabula bɛɛ b'a dɔn yelen nafa ye jumɛn ye dibi kɔnɔna de don Kosɛbɛ. ni dibi tɛ yen ni yelen b'i bolo i t'a nafa dɔn Ayi. mɛ n'i ye dibi sɔrɔ tuma min na ni yelen b'i bolo Ɔhɔ. i bɛ yelen nafa dɔn o de la Kosɛbɛ. kosɛbɛ Kosɛbɛ. Siga t'a la. non shirifu ninnu y'o de ye Siga t'a la. bibi in na jamana in bɛ cogo min na Naam. a bɛ i n'a fɔ a bɛ dibi de la Kosɛbɛ wallahi. Siga t'a la. gɛlɛya in ye dibi de ye Siga t'a la n'i wallahi. ye shirifu ninnu dɔn sisan k'u faamuya Naam. o de ye lumière y'i bolo min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ sira ɲuman yiri la Siga t'a la dɛ. taabolo ɲuman yiri la Tiɲɛ. alhamdulilayi n'i bɛ taabolo fɛ Ɔhɔ. o kumana i bɛ kisi diɲɛ kɔnɔ yan Kosɛbɛ. wa hakɛza i bɛ sira ɲuman sɔrɔ Siga foyi t'a lahara la. jɔ don i bɛ min minɛ Wallahi. ni nimisa t'a la Tiɲɛ. an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an ye Amina ya rabbi. an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an ye Amina ya rabbi. wa Ala ka sa- hakɛza o kelen bɛ yen de don Ɔhɔ. nin baara ninnu Naam. a tɛ taa cɛsiri kɔ Siga t'o la dɛ. cɛsiri min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ o y'a kɛ Naam. hali ni maa min ye kɛnɛ in lajɛ Ɔhɔ. i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛsiri bɛ yen Kosɛbɛ wallahi. o la kativille Naam. association Ɔhɔ. u bɛ fo N'o ka u ka kan. cɛsiri la Kosɛbɛ. ɔ sabula baara min filɛ nin ye Naam. nin tɛ baara nɔgɔ ye Abada. a première édition kɛra Ɔhɔ. o ma dogo mɔgɔ si la Siga t'a la dɛ. deuxième édition fɛnɛ kɛra Ɔhɔ. o ma dogo mɔgɔ si la N ye dimi don wallahi. o kumana fɛ nin ye troisième édition ye Kosɛbɛ. an b'a dɔn nin bɛ sabati ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen Ni Ala fɛnɛ ka diɲɛ ye. inshallah Ni Ala sɔnna. o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ma a bɔra musaka mun na Ɔhɔ.
ala ka ba caman se k'a nɔ la amina ya rabbi ɲini alaw tala fɛ minnu ma se k'a sɔrɔ k'a bɔ fɛnɛ oho yarabi ama ala ka hɛrɛ k'an n'u ye amina ya rabbi a ɲini ala fɛ oho 4e édition min bɛna li Namu. inshallah an b'a ɲini ala fɛ ala ka mɔgɔ de d'a ma oho min kelen bɛ se k'i jɔ n'a bɛɛ lajɛlen amina ya rabbi ala ka soma yarabi ama ɲini alaw tala fɛ ala k'o k'an ye amin ala k'o k'an ye amina ya wa rabbi kana siga a la o don bɛna li wallahi asiba o don bɛna li wallahi wallahi masa in bɛna n'a don ye sigatala maa kelen a b'i jɔ ka labɛn kɛ kosobe alhamdulillah hali n'a kɛra su o su ye sunkalo kɔnɔna na Oho. fo ka taa ban inshallah o b'o jɔ n'a ye kosobe wallahi ɔ sabula alaw tala ka kow ye waatiw de sigatala ni min waati ma se o tɛ karaba sigatala ɔ bio mɛ n'a waati sera Oho. wallahi a bɛ kɛ sigatala o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ amina ya rabbi ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ amin o de la an b'a fɔ an sɔrɔw ɲɛna Oho. k'an k'an cɛsiri wallahi sabula an sɔrɔya in oho a ma daminɛ anw na ah ala ka jɔnba o jɔnba Namu. kira fɛn o fɛn Oho. ala ye an sɔrɔ dɔ d'a bɛɛ ma sigatola bio oche o kumana fɛ an sɔrɔ mun bɛ yen namu n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ɲɔgɔn ma deli ka ye oho ala kira ta kɔfɛ o de ye usman sherif madana haidara ale ka ansar dini islamiya sigatala bio oche sabula oho olu ye baara min kɛ a dogolen tɛ sigatala bio ayi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don wallahi a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna sigatala kineka jamana in kɔnɔ yan bi oho n'i ko ko diinɛ nam a sera ka kunna wolo ni taabolo jumɛn ye Oho. i b'a fɔ ko ansar dini islamiya sigatola kulibali oche jamana in kɔnɔ yan oho n'i ko ko diinɛ min Namu. taabolo min Oho. o kumana fɛ n'a ye munɛ bɔ silamɛya la nam i b'a fɔ ko sheikh sherif usman madana haidara a ka ansar dini islamiya mɔgɔ kosobe sigatala dire sabula bibi in na oho olu de bɛ sira yira mɔgɔw la je ka tila ka wuli ka baara kɛ kosobe u ti d'aw ma dɛ Oho. ka tila ka wuli k'u ka musakaw don a la sigatala kuma dɔw la ka sɔrɔ hali se t'u yɛrɛ wallahi kulibali oche ka sɔrɔ hali se t'u yɛrɛ kosobe wallahi o de la kuma dɔw la nam mɔgɔ dɔw bɛna an ka kɛnɛ kan oho n'u y'a ɲɛ u bɛ kabakoya kosobe sigatala kosɛbɛ wallahi mɛ ka sɔrɔ kabakoya ko tɛ je adamaden fɛn o fɛn n'o y'a sɔrɔ i b'a la oho walahi a kan ka dɔn kosobe e m'a ye wa nam jinɛtigɛ in kɔnɔ yan fɛn min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a kanu bɛ mɔgɔw la oho n'u b'a baara kɛ nam i bɛ taa sɔrɔ o kanu kɔnɔna na u bɛ baara min k'a la hakili la i b'olu ye o sigatala je kosobe an b'a ye kuma dɔw la oho an b'a fɔ ko nɛnɛ bɛ kosobe nɛnɛ bɛ bonya mɛ o n'a ta bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ n'i ye wajulu kɛnɛ sigi oho walima n'i ye kalan kɛnɛ sigi nam dɔw bɛ kɛɲɛ ka na sabula ko nɛnɛ bɛ kosobe o waati in na e ka bɔ bɛ nin oho i k'i munumunu eh tuma dɔ la i bɛ taa se barida dɔ la Kosɛbɛ. walima i bɛ taa se dɔnkɛyɔrɔ dɔ la bulo i kelen bɛ taa dɔ sɔrɔ yen o bulo kelen don kosobe walahi i bɛ taa sɔrɔ hala tirigo de b'a kan sigatala dɔw bɛ yen i de b'a sɔrɔ débardeur de b'u kan kosobe n'o tɛ diɲɛ in ale damu kuntala ka surun kasuru kojugu ni maa min y'o ye k'o faamuya Oho. ka baara kɛ n'o ye nam ani maa min mago bɛ diɲɛ na Namu. aw tɛ se ka kɛ kelen ye koyi abade ayi fiyew sabula a ka laɲiniw tɛ kelen ye tɛ kelen ye a ka faamuyaw tɛ kelen ye fiyew wallahi o kumana o de la ale b'a ye ko fa b'e la sigatala wa sigatala kana siga a la dɛ oho a b'e fɛnɛ kunkolo la ko fa de b'ale la a bilenman yɛrɛ koyi sabula mun na ale ɲɛ bɛ min na Namu. diɲɛlatigɛ in kɔnɔ n'a bɛ ka girin o kan oho e ɲɛ b'a la ale bɛ bili sanfɛ boli de la sɔɔni a bɛ cun sigatala de sɔɔni a bɛ cun kosobe sabula joli joli taara a ɲɛna oho o kumana fɛ a b'olu kalama Kosɛbɛ. a ɲɛ b'olu la Wallahi. mɛ hali bi olu si m'ale la miiri Wallahi. o si m'a ta si sigatala de wa o si m'a bila ka cɛsiri kɛ ka kɛ ala ko kan wallahi o ma kɛ fiyew o la n'i y'ale lajɛ oho e fɛnɛ kunkolo la ale man kɛnɛ de o wallahi fa b'ale de la e bolo fa b'ale de la sigatala o y'a kɛ sa ale fɛnɛ min ɲɛ bɛ diɲɛlatigɛ in na dɛ Oho. ale bɛ girin na o de nɔfɛ Namu. a t'o min sɔrɔ oho ale fɛnɛ bolo e mago t'o la Oho. e bɛ ka lahara min ɲini ale dalen t'o la Oho. ale fɛnɛ bolo fa b'e de la wallahi o de la a bɛ ɲɔgɔn filɛ kosobe ni ɲɔgɔn ɲɛ kɛra ye nin cogo la sigatala a b'a t'o de la kosobe fo a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tiɲɛ kɛnɛ kan kosobe wallahi n'o kɛra Namu. nimisa y'ale de ta ye sigatala de o la an b'a ɲini ala fɛ ala kana nimisa o don in na amina ya rabbi ala kana nimisa ko don kɛ o don in amin wa maa o maa cɛsiri kɛ dugukolo in sanfɛ Oho. o don in na i bɛ nimisa sigatala o don in na i bɛ nimisa je o don nimisa dun Namu. nafa t'o la sigatala de sabula o b'a sɔrɔ i sera kɛnɛ min kan kosobe o nimisa tɛ nafa ɲa fiyew o la ala kɔnɔ k'a nimisa don ye amina ya o la an rabbi b'o fɔ an sɔrɔ ɲɛna Namu. an ka cɛsiri kosobe arijinɛ alaw tala y'a sanga ta ni fɛn min ye o Namu. ye adamaden ni ani ka nafolo de sigatala de adamaden ni ani ka nafolo je arijinɛ tɛ sɔrɔ foyi la n'o tɛ sigatala n'i m'o bɔ k'o don ala ka diinɛ la nam i tɛ arijinɛ sɔrɔ koyi k'i n'i yɛrɛ nɛgɛ sigatala bato min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ olu bɛ kɛ Oho. ala y'o bɛɛ kɛ kun fɔ sigatala akimu solata inna solata tanha anil fahsha wal munkar k'an ka seli jɔ ko seli b'an bɛli ka bɔ walejugu ni kɔnko la kosobe sigatala mana k'an ka sun wallahi o kumana fɛ o b'an bila ka sira ala ɲɛ wallahi. mɛ arijinɛ sɔrɔla ye min ye Namu. o de ye ni ani ka nafolo ye sigatala de kulubali o la ne ni e oho an bɛ ɲɔgɔn ɲininka oho
ni an sɔrɔya in sira in tɛ Namu. n'anw ka cɛsiri in tɛ namu an bɛ joli bɔ ka don diinɛ la ate a ka dɔgɔ dɛ ka dɔgɔ wallahi ka dɔgɔ ka ca la Namu. ni maa min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a nana Namu. ko gɛlɛya b'a la min bɛ se ka kaari ka giriman bɔ ka d'a ma o ka dɔgɔ dɛ siga t'a la dɛ han fiyewu wallahi an ka sarakati bɔyɔrɔw yɛrɛ ye jumɛn ye ɔhɔ o caman ye misiridaw ye siga t'a la ani dɛ jumadoyaw kosɛbɛ o tumana fɛ an bɛ joli joli di ye duuru tantan i y'a ye wallahi ko duruduru tantan ɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma ami hali n'i bɛna taa yen nɔ Ɔhɔ. ni biye b'i kun i b'a falen i b'a falen siga t'a la dɛ o tɛ se ka kɛ arijinɛ sɔngɔ ye dɛ wallahi han siga t'a la fiyewu o tɛ se ka kɛ arijinɛ sɔngɔ ye siga t'a la wallahi k'a sɔrɔ minnu bɛ dugukolo in sanfɛ yan Naam. n'u ko k'u bɛ diɲɛ fɛ Ɔhɔ. u ye fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ siga t'a la dɛ u ye fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ wallahi siga t'a la tiɲɛ balo lajɛ namu an yɛrɛ ye denmisɛnnin ye ɔhɔ mɛ balo ka kɛ koba ye a daminɛna kuma jumɛn a man jan sisan tɛ siga t'a la wallahi han siga t'a la sisan ko mɛ namu n'i kɛra balontanna ye Ɔhɔ. bi bi in na namu k'i tɔgɔ bɔra ɔhɔ e ko i ma tila diɲɛlatigɛ in na wallahi tila Ah. bɛɛ ma lahara kɔni fɔ namu n'o tɛ diɲɛlatigɛ in na kɔni nafolo ko la i tilar'o la mɛ mun de y'o kɛ namu sabula hadamadenw ɲɛsira a ma u y'u ka nafolo don a la kosɛbɛ siga t'a la kulubali ne ala ka limaniya d'a ma amina ya rabbi o bɛ cogo min na hali dɔn Ɔhɔ. dɔn gansan Namu. n'i kɛra a ye Ɔhɔ. n'i dɔnna n'a ye Namu. n'i kanuna n'a ye Kosɛbɛ. i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ siga t'a la tiɲɛ mun kama sabula a kanu nana kosɛbɛ o tumana maa min fana bɛ yen n'e kɛra ala fɛ namu ka kɛ ala ko fɛ Ɔhɔ. ka kɛ ala mɔgɔw fɛ Kosɛbɛ. ka kɛ sirifuw fɛ Namu. o tumana fɛ mun de bɛ e fana kɛɲɛ ɔhɔ ka se k'i ka fɛnw don o la wallahi n'i ma se k'i ka fɛnw don o la ka se ka kabako k'o la o b'a yira k'a fɔ k'e ka kanu tɛ tiɲɛ siga t'a la siga b'i t'a la o wallahi b'a yira k'a fɔ ko siga bɛ e ka kanu na kosɛbɛ siga t'a la fiyewu a bɛ kɛnɛ kan de o tiɲɛ ninnu tɛ dalilu nakililu tɛ dɛ ayi ninnu ye dalilu akiliyu de ye kosɛbɛ a ti bɔ kuranɛ kɔnɔ a ti bɔ hadisa kɔnɔ ayi a bɛ kɛnɛ kan de bɛɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ ka go don n'i bɛ fɛn min fɛ namu a bɛ dɔn siga t'a la fiyewu o la an b'a ɲini ala fɛ namu an ka kanufɛnw Ɔhɔ. ala k'an ka cɛsiri fɛnw ye amina ya rabbi ala k'an ka kanufɛnw k'an ka cɛsiri fɛnw ye amina ya rabbi an bɛ min kanu ala k'o kɛ ala ko sira ye amin ala k'an ka cɛsiri k'o de ye amin ala k'o ka kalaya bonya kama Amin. kira ba in kanu kosɔn Amin. sɔli ala muhamɛd wasalim o la taslima an badar samaw ɔhɔ an bɛ baara min na Naam. alhamdulilayi diɲɛ sosigi in na Ɔhɔ. ni ala y'an kanu o la o de ye nin baara in kosɛbɛ o la a bɛ fɔ silamɛw ɲɛna namu an k'an cɛsiri wallahi hɛrɛ b'o de la de sabula diɲɛlatigɛ in ɔhɔ ala tala y'a dilan namu alhamdulilayi maa mun t'a dɔn o ye cɛsiribagaw de ye siga t'o la ni cɛsirila Ɔhɔ. ala sira min fɛ ala tala b'o nɔgɔya i ye siga t'a la fiyewu nka ni m'i cɛsiri namu i bɛ minɛ ka di cɛsiribagaw ma o bɛ dɛ kɛ dɛrɛ o man ka kɛ siga t'a la fiyewu mun fɛ silamɛ t'o ye silamɛ ye jumɛn ye o de ye maa min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a bɛ cɛsiri Naam. a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ɔhɔ alhamdulilayi a bɛ balo cogo min na kosɛbɛ a b'a ka vi kɛ cogo min na Naam. alhamdulilayi k'a ka diɲɛlatigɛ in sɔrɔ ka baara k'o la ka tila ka ɲinini kɛ k'a ka lahara sɔrɔ tiɲɛ o de la a bɛ fɔ ko alimusilimu man salima alimusilimuna min lisanihi wa yadihi tiɲɛ silamɛ ye maa jumɛn ye maa min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ namu a maa ɲɔgɔn kisira tiɲɛ o kumana fɛ ka bɔ a nɛnkun tɔɔrɔ ma namu o kumana fɛ a n'a sinbon tɔɔrɔ ma Tiɲɛ. a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na siga tiɲɛ na o la an kan ka cɛsiri kɛ n'o de ye ɔhɔ silamɛ maa ka kɛ maa ye Naam. maa min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a bɛ tulonkɛ a yɛrɛ la namu o kumana fɛ diɲɛ so in bɛ cogo min na Tiɲɛ. i fuluku fala ka la allah walima k'a yira k'a kɛ i n'a fɔ silamɛya de ye falatoya yɛrɛ la ayi ayi alakira sɔlɔlɔhu alayhi wa sallam Salam. a y'o de yira o han namu ala y'ale ci ka na dugukolo in sanfɛ yan kira k'a bɛna fitininama tiɲɛ alhamdulilayi o kumana fɛ a ye cɛsiri de kɛ dugukolo sanfɛ siga tiɲɛ na wa kira ma kɛ kɛlu ye ka da maa si kan ayi kɛlu ye jumɛn ye maa min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a b'a dayirimɛ bila dɔrɔn k'a sɛmɛ mɔgɔw la allah akbar ala kira a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye bagangɛnw kɛ sara la tiɲɛ han ka se k'a balobagaw dɛmɛ n'o ye namu kira sɔlɔlɔhu alayhi wa sallam salim tumana min na a bɛ se furu ye a ye jago kɛ mɔgɔw ye sara la namu o tumana fɛ ka taa sami jamana kan tiɲɛ o ye cɛsiriw de ye wa silamɛ ɲuman kelen kelen bɛɛ kan ka k'o cogo de la siga tiɲɛ na wa a y'o baaraw kɛ tuma min na alhamdulilayi fo ka na furu sɔrɔ o kɔnɔna na tiɲɛ don a ka cɛsiri la kulubali kira in sɔlɔlɔhu alayhi wa sallam o kɔfɛ a kelen kɔrɔ ko kira ye diinɛ cɛsiri sɔrɔla kan tiɲɛ don ala ka sɔrɔ ka na nin yɔrɔw d'a ma o la tiɲɛ n'o ye ganimɛw ye o n'a ɲɔgɔnnaw tiɲɛ don ala ka faamuya ɲuman d'a ma Amin. o la silamɛ ɲuman kelen kelen bɛɛ kan ka kɛ ten de ɔhɔ cɛsiri la a cɛ fara muso kan namu ka baara kɛ dugukolo in sanfɛ yan alhamdulilayi ala y'i bila sira mun na ka haramu to yen ka cɛsiri kɛ ka baara kɛ ni halala sira ye k'a sɔrɔ ka tila k'a don diinɛ la ka tila k'i ka denbaya balo n'a ye alhamdulilayi ka tila ka ɲɛ i silamɛ ɲɔgɔnw ma a la ka arijinɛ ɲini k'a sɔrɔ k'a don i ka diinɛ la wallahi kulubali ni ye tiɲɛ ala k'a nɔgɔya n ye amin ya rabbi mɛ ni maa min m'o baara kɛ namu
ni tora dugukolo sanfɛ wallahi ni kɛra kɛlu ye ni yɔrɔ t'i la dɛ cɛ don kɛlu ye jumɛn ye na sabu dɔw bolo silamɛya de ye ni kɛra ye na o mana fɔ ala de ye fɛn bɛɛ ala b'a bɛɛ di Allahu akbar cɛsiri min bɛ yen ni ala y'o wajibiya i kan Nam. i b'o de kɛ Cɛ don. sɔrɔ in bɛ ala tala bolo Lwali. wa n'i y'a cɛsiri kɛ i niyɔrɔ ye min ye ala b'a d'i ma ci i niyɔrɔ ye min ye ala b'a d'i ma wallahi o de la an ka taamaw la na i b'a ye jamana in kɔnɔ yan alhamdulilayi mɔgɔw bɛ cɛsiri la ci mɛ n'i ye yan bila ka taa jamana wɛrɛw la n'i y'olu lajɛ anw bɛ ɲɛbɔ olu min fɛ ci ka tila ka na anw lajɛ yan i b'a ye k'a fɔ ko anw de bɛ tulonkɛ la wallahi ni ci sabula mun na nam o yɔrɔ dɔw la i b'a ye an bɛ ka ɲɛbɔ olu min fɛ sige olu bɛ lamaga min kɛ olu bɛ cɛsiri min kɛ ka se ka sɔrɔ kɛ ci anw t'o jaga kɛ ay ni ci anw t'o jaga kɛ wallahi ala ka faamuya ɲuman d'an ma amin o la an kan ka wuli k'an jɔ o cɛsiriw kɛ Ci. walasa laɲini ye min ye a bɛ se ka sabati an bolo wallahi sabula ala ye nɔgɔya k'anw ye nam ala ɲana an ma dɛ ala ye fɛnba kɛ maliyɛnw ye ci mɛ a caman bɛ yen olu de t'a dɔn wallahi a caman t'a dɔn dɛ ci ɔ sabula minnu ye kɔfɛlanw kɛ n'u bɛ kɔfɛlanw lahalaw kalama nam olu caman de b'a faamuya o de la i b'a ye ni minnu bɔra ka taa vantiri la na n'olu seginna ka na olu caman bɛ yen olu bɛ taa burusi kɔnɔ an kɔ ye Wallahi. n'olu taara yen i bɛ taa sɔrɔ an bɛ ba yɔrɔ o yɔrɔ la na olu b'o bɛɛ minɛ wallahi ka tila ka na kabako k'a la cɛ don o silamɛya mago b'o de la ci cɛsiri wallahi ka baara kɛ ni cɛsiri ye na alhamdulilayi ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na i yɛrɛ ta ka mɔgɔ wɛrɛ ta Cɛdo. ka diinɛ dɛmɛ na o tumana fɛ ni silamɛya sira ye cɛ don ala k'a nɔgɔya an ye amin ya rabbi ala k'a nɔgɔya an ye amin o la an bɛ foli kɛ nabagaw la Cɛdo. ka bɛɛ fo wallahi manaba minnu ye tɔndenw ye ani minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u nana kanu sira kan ani sigida yɛrɛ mɔgɔw an b'u bɛɛ fo wallahi ka ɲini ala fɛ yara biyama hami min b'an n'u la ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen ka hami la amin ya rabbi sirifukɛ in ne de ye sheikh sherif ahmad tijan ayidara lebre a kana sɔrɔ yan hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ amin ya rabbi ɔ n'a nana a bɛna duwawu min k'an ye siga t'a la duwawu ninnu a bɛ minɛ amin amin ɔ sabula an bɛ duwawu minɛ kalo la na kalo min n'o y'a sɔrɔ an b'a la na duwawu minɛ kalo don kodai wa an bɛ kɛnɛ min kan ci o kumana fɔ duwawu minɛ kɛnɛ don hakili an bɔra k'o f'i ɲɛna ala kira k'a di sala sisan si ko maa min taamara ka na kɛnɛ kan na ala ko bɛna fɔ kɛnɛ min kan sunkalo kɔnɔna na Ci. k'a sen ta ka da kelen o kelen Na. kira ko ko o ye san kelen jurumu yafa ye Cɛdo. a tigilamɔgɔ ye Wallahi. o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ kɛnɛ min kan Na. nin kɛnɛ in alhamdulilayi nin ye o kumana fɛ duwawu jaabi kɛnɛ ye ci wa an sigilen bɛ ka duwawu jaabi cɛba kɔnɔ wallahi n'o de ye sheikh ahmad tijan re ayidara Allahu akbar wa n'a y'an sɔrɔ yan duwawu a bɛ jaabi ay abi jali a bɛ jaabi siga tola ɔ sabula an bɔra k'o f'i ɲɛna na baara ninnu waati ninnu na a ma nɔgɔn wallahi cɛsiri mun b'u bolo Ci. ani baara mun b'u bolo na a ma nɔgɔn amano han sunkalo in na nam ni sunna gɛlɛya bɛ yen kilabi an b'a kalama amba kalam o kɔfɛ u bɛ tila ka tile tafsiri la o fana y'a gɛlɛ damana gɛlɛya o bannen kɔrɔ kɔfɛ ka tila ka labɛnw kɛ ka wuli ka na wajuli kɛ yɔrɔ wɛrɛ la tun ala ka diinɛ lase o ko ba ye dɛ kubai o kumana ni segun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nam u bɛna minnu sɔrɔ yen olu ka labɛnw kɛ ci n'u ka duwawu jaabiw ye walayi ni ala ka jurumu yafa tɛ foyi tɛ kɛnɛ in kan siga yan tola wai ala ka jurumu yafa n'o tɛ foyi tɛ kɛnɛ in kan yan ci o la an b'a ɲini ala fɛ yɛrɛ biyama na u bɛna min fɔ an ɲɛna k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya an ye amin ya rabbi n'a y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye alihamudulilayi ala k'o nɔgɔya an ye amin o kumana n'o kɛra laɲini ye min ye a bɛ sabati an bolo sabula an bɛ min ɲini alaw tala fɛ ci o de ye alijinɛ kɔnɔ don ye wallahi o ti sɔrɔ fo saya kɔfɛ cedo o la an bɛ se ala ma tuma min na o k'a sɔrɔ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ biyama an b'a ɲini alaw tala fɛ ala k'o k'an ye amin amin ala k'o k'an ye amin sherifu ninnu na kabako don kabako do wai kabako caman siga tola sherif ahmad tijan ayidara adra ni maa min y'a ka turunew lajɛ sisan ala ye ninnu dilan dɛ wallahi ala ka dilannenw don wallahi keren do ala ka kɛrɛnkɛrɛnnenw don Ci. ninnu ni maa tɛ kelen ye ay wallahi sagula kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wati. sherif ahmad tijani yɛrɛ Ci. wallahi ala ka kɛrɛnkɛrɛnnenw don baka wati n'i y'a lajɛ na o mana fɛn o fɛn bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a bɛ fɔ sherifu la a bɛɛ bɛ bɛn ale kelen ma be dafana n'i ko muɲu o b'a la n'i ko sabali o b'a la ci o bala n'i ko duwawu jaabi na o b'a la o bala n'i ko kodɔn na o b'a la n'i ko faamuya o na b'a la wallahi sabula kuranɛ kɔnɔ ala yɛrɛ bɔra k'o de fɔ ora ud'u ila sabili rabbika na bil hikma wal mau'izati al hasana wallahi wajadilhum billati hiya ahsan Ci. inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabilihi Ci. wa huwa a'lam bil muhtadin sadakallahu ala ko ten alayhi ko ni weleli bɛ kɛ a ye weleli kɛ na ka taa maga sira ma
bil hikma ni ko doy Cedo. o hikma min be no fora o be Shérif Ahmad Tidiane Haidara la wajulu ga nyuma mi fene fora o bala mana na fara ko jadilhum billati hiya ahsan o kuma na fe ko ni be kuma mo fe ka kuma fe ni nyuma yi o fene da falim bala wallahi wala ambaye ka fugoni Shérif Gaye alhamdulillah ala ya kerengerani ka labe ka di an karamo ma no di Sheikh Shérif Ousmane Madane Haidara ka ka gol ga sigi Cedo. wallahi oro jamunum be alhamdulillah nu yusoro kanuna o kuma na fi ga kanu minan fara Ce. jamun be nu yusoro o kuma na fe kudwala ku ki nyefe blay i wasara nyefe blala jamunum be nu yusoro la digilana i wasara la digilana Tola way. wallahi foni yere jafa Wallahi. foni yere jafa Ce. no ta bela jelen da falen bula Wallahi. ala sona ko ke Cedo. o kuma na fe no kera alhamdulillah ibodi nomine Cedo. ni ya nomine Na. imago be mina abi soro Wallahi. wallahi abi soro wala mbayina ala fa ala kan no wani Amin akubali. naba nunu ya rabbi ma ala kan bela jeli hamun dilan Amin ya rabbi. ame hami mina ni sungolo bayin konnana ya rabbi ma ala ka bedla ni Amin ya rabbi. bora nyuma be ala bulu ala ko dama Amin. wa gaza ay mu fayena anga baraka na de Nala sona. sabla baya karam go dinu Aha. an karam go bora ko de fayena Allahu akbar. ale baya karam go dini Wallahi. o kuma na fe ale baya karam go Na. o deni ale o le de baya machine Wallahi yoye. hagla ka tourner ko na ni yayi ibodla ibodi ala Wallahi. ha Allahu akbar. laydu min be no asoro dira an ga ngori min ka baraka be wa de barai akoloy Cedo. niyo mine alhamdulillah tlara Wallahi. sabla bibina sidi kele modila Ce. kana sigala fiyo laydu min be no asoro fora Na. no de ba laydu woray abbe no asoro min dirama ibo mine niyo mine ka baraka noy alhamdulillah ka sabati bige Wallahi. iga sabati be jinat gen konnana alhamdulillah be hera soro jingono wa haka zaibe klawla lahara jodo mago be mina ibo soro Wallahi. nga kana ga kule ganza yede Ce. laydu min didima yakli to de la Nala sona. yakli to la de niyo bla e rajan fa de Aha. o laydu Nam. iba kalama wo folo de tifla fara alaka Cedo. tifla fara alaka o jume ala o dama ko nye shama Cedo. anafati ala tala yere kan wi anafa ba awndika Cedo. sabla ala mago be muni la ila ni cesirla alhamdulillah ki gan nyina mayake ma fa wara badu ka fara alaka o mala fa we ala kele ke e yere la kana Ce. kabo muma alhamdulillah degu mi so gan nyina mayako na ki bola Na. sabla ni masira alanye ibe sira fembenye Wallahi. ay jomi masira alanye ibe sira fembenye Cedo. ngani sira na alanye wallahi tisra fu nyetu Cedo. ala ka hakili nyuma dama Amin. ona allah taala mako bodi la odi ye ala ya di ma kana ki kana fon wara batu ka fara ali alaka wala sai ga hera soro dugulin safi note ni ba keme batu ka fara alaka ate fuyi ci ala ate fuyi ci ala aha o yi rede kungoyi Wallahi. odi la mami Na. ni masira alanye Aha. o kuma na fe hali i yɛrɛ ka dugo nawna fɛn caman be i b'olu ye i be sira olu ɲɛti gansa ala ka hakili ɲuman d'a ma Amin ya rabbi. n ti suɲɛli kɛ o y'a filanan ye suɲɛli ala y'i balola mun kama alhamdulillah o y'i yɛrɛ ka hɛrɛ de fɛnɛ Ce. sabula n'i y'o to yen i bɛ kɛ hɔrɔn ye Cedo. n'i kɛra hɔrɔn ye Na. i b'i ka bonya sɔrɔ i ka dugu kɔnɔ i bɛ bonya sɔrɔ i ka du kɔnɔ i bɛ bonya sɔrɔ i ka sigida la Ce. mago b'o la e yɛrɛ de la Wallahi. han Na. n'o tɛ n'i ye bɛɛ ta suɲɛ a foyi tɛ se ala ma Foyi. i tɛ ala ta yɔrɔ dɔn Wallahi. n ti jɛnɛya kɛ alhamdulillah o bonya bɛ i yɛrɛ de bolo Yere. o de la a bɛ f'i ɲɛna ko sirifu ninnu u nɔfɛ tugu Na. kulelilaw nɔfɛ u kanu bɛ ye dusukun na mais hakili kan ka to mun de la u ye min d'i ma k'o minɛ ka baara kɛ n'a ye Ce. Wallahi. n'i y'o minɛ ka baara kɛ n'a ye alhamdulillah i b'i ka nafa sɔrɔ o de la i n'u tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo hali i dalen sɔrɔ la Cedo. Wallahi. mais n'i y'o bila n'i ta kɛra kule ye ten Wallahi. i bolo b'a jɛ dɛ Allahu akbar. o la an b'a ɲini ala fɛ yɛrɛ biyama nin baara ninnu kɛlen ala k'u nɔgɔya an ye Amin. u ye papiye d'a ma o tumana fɔ ko waatiw sera Ce. o la an b'a ɲini ala fɛ yɛrɛ biyama sigi in ala k'a kuncɛ hɛrɛ la Amin. sirifukɛ in an b'a ɲini ala tala fɛ yɛrɛ biyama ala kana a se an ma Amin. ni hɛrɛ ye a Amin. bɛna ni hɛrɛ min ye k'a suura an kun ala k'o kɛ Amin. n'a kɛra an b'a ɲini ala tala fɛ a minɛ cogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ ye Amin. ka se ka taa baara kɛ n'a ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o k'an ye Amin. ala k'o k'a ka ala ya bonya kama Amin. kira ba in kanu kosɔn Amin. sɔli ala muhammed Sali. wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu
o kɔfɛ an karamɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ a Seyd Sherif Ahmed Tidiane Haidara. Folu ani foli bonyamasegin kɔfɛ a y'a sigiyɔrɔ sanuman sɔrɔ. O kɔfɛ folu kɛra an ka maaba welelenw fɛ. An ye mun sɔrɔ ka folikan sanumanw na, ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dugutigi tɔgɔ la. Ne ye Gɔndu Konare ye, dugutigi ka conseil don. Dugutigi ko k'a don da ka na fɔ jama ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An bɛ Sirifu yɛrɛ fo n'o ye Haidara ye, an b'a fo ka waleɲuman dɔn. A denkɛ min nalen filɛ n'an bɛ ko bisimila n'o ye Ahmed Tidiane Haidara ye, an b'a fo ka waleɲuman dɔn. Jama fɛn o fɛn bɔra i ka so ka na yan nin kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ko Ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la. Sunkalo time ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an ye, Ala k'a musakaw nɔgɔya an ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. An bɛ Ala tanu, Ala min sɔnna ka bi yira an na, ka tila k'an fara jama ka minnu laseli bɛna k'u ye. O foli kɔfɛ, an bɛ tanga ɲini Ala fɛ an tɔɲɔgɔn minnu bɛ kɛlɛda la, Ala ka n'u bɛɛ lajɛlen lakana. Ala ka segin n'u ɲuman y'u ka denbaya la. Minnu bɛ yen n'u lajarabira, an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'u bɛɛ lajɛlen. An somɔgɔ minnu fana bɛ bana dilan kan, an bɛ dugawu kɛ Ala ka u bɛɛ lajɛlen kɔrɔta hɛrɛ la. Minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ, an bɛ dugawu kɛ Ala k'u fana ɲuman sigi u ka denbaya la. O kɔfɛ, ka foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan, an bɛ dugawu kɛ Ala ka a kɛ baraji ye an n'u bɛɛ lajɛlen. Ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi u ka denbaya la. Ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin komite min bɛ farada la yan ma. An ka kaburudo baara vraiment u y'u jeniyɔrɔ fin. An b'o foli k'u ye. Foli di Ala ma, Ala min sɔnna an ka kɛ yan, Ala min sɔnna ni kɛnɛ ka sigi. An bɛ foli kuraya ka lase o Ala ma. Ala folen kɔ, an bɛ foli lase ni kɛnɛ labɛnbaw bɛɛ kelen-kelen ma. Cɛbaw, musobaw, fɛn o fɛn sɔnna ka duloki bɔ k'a da walasa nin kɛnɛ barikama ni nin kɛnɛ sanuman ka sigi, an b'a fɔ aw ye ko aw ni ce aw yɛrɛ ye. Bamananw ko bamanankan na ko yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ko o ni foli ka kan. N bɛ segin a kan aw ni ce aw yɛrɛ ye. Bi su in na duloki fila bɛ ne kan na. Duloki fɔlɔ o ye kerecɛnw ka duloki ye. Pasari o duloki don ne la bi su in na ko ni ne bɛ se ka kuma ta a tɔgɔ la ka foli di cɛ, muso, denmisɛn, maakɔrɔ fo ka se nin kɛnɛ sigiba ma, fo ka se an ka serifuw ma, ko ka foli lase aw bɛɛ kelen-kelenna ma. Église ka folikan kɔfɛ, association an ka bɛn maaya la, olu ye duloki filanan don ne la ko ka jɔ ka kuma ta yan. A président tɔgɔ la Kati section, karamɔgɔ Sulemani Kulubali Kati Malibugu, ani a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen wasa don ne la ko ne ka dakun ɲɛ dabalima fɔ ka jama fo k'a fɔ jama ye ko aw ni ce. Association an ka bɛn maaya la, a président d'honneur o ye an ka karamɔgɔ ye, karamɔgɔ Badara Haidara. K'Ala fo k'Ala barikada, masa min sɔnna ka bi yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Salon an ye dugawu kɛ k'Ala ka ɲina yira an na.
alhamdulillah ala sɔnna ka ɲina yirana hɛrɛ la a ma foyi di ala ma a ma kɛ minnu ɲana olu fɛnɛ ma foyi kɛ ala la anw de kan ka ala fo halisa k'ala barikada an bɛ an karamɔgɔ fo Seydi Sherif Usman Madani Haidara Sheikh Ahmad Tijani ni ye Katikaw ka cikan ye k'a f'i ɲana k'i ka taa fɔ an fa ɲana ko Katikaw bɛ an fa fɛ an fa yɛrɛ fɛnɛ anw yɛrɛ b'a dɔn an fa bɛ Kati fɛ karamɔgɔ kɔtugu ne b'o de fɔ kuma caman ko hali n'a kɛra tasumaladon ye anw pɛrɛnnen don a kama an bɛ tila ka min fɔ Tijani ye a n'a badenw u y'an kunkɔrɔta walahi u y'an kunkɔrɔta kalanden caman bɛ yen u tɛ se k'u disi gosi n'u karamɔgɔ ye ka sabu kɛ u denw ye mais aw de sɔnna an k'an disi gosi ni an fa ye ni a ka jogo ɲumanya ye an b'aw fo la kuma jan t'an fɛ su in na nisɔndiya kɔ ka bɔ international la ka na national la ka na section na ka na coordination na ka na sous section na ka na comité la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka na foli yɛrɛ kuncɛ an ka Sherifu du la n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ka denbaya ye ani a bɔnna Salma min sɔnna ka nin layidu in dafa san 3 ni ye sunkalo ta k'a lajɛ a degun fanga ka bon mais n'i y'a ye san 3 o bɛ o degun ta ka n'i jɔ ka na nin kɛnɛ ɲɛnamaya Sherifu an b'i fo k'a diyara n ye a bɛnna an ma sabula mɔgɔ caman bɛ yen jama b'a kɔ mais ni jama mago jɔra la tɛ ye o la anw fitinin n'an caman yɔrɔ la n'anw ka wele sera ma a b'a jaabi o y'an nisɔndiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ kuma n'an ka président ba tɔgɔ ye n'o ye Cheikh Ahmed Tijani Diallo ale ka danga n'o ye Cheikh Ahmed Tijani Usman Madani Haidara an bɛ kuma n'olu dalanɛ ye mais kuma mun belebele yɛrɛ bɛ di ansaru de ma ansaru minnu ye nin kɛnɛ in sigi a ka dɔn k'a fɔ aw tɛ fili la fiyewu Bibulu b'o fɔ aw ye Jean 8:32 ko tiɲɛ bɛ dusukun sɔgɔ tiɲɛ ansariya ye tiɲɛ ni tiɲɛ nana dɔrɔn a bɛ don dusukun na Bibulu b'o lakali Jean 8:32 Ala bɛna n'o kuma kelen ye kuranɛ kɔnɔ kuranɛ sura 17 haya 81 u b'a fɔ sura ma ko le voyage nocturne suratul Isra ko ni tiɲɛ nana dɔrɔn nkalon bɛ dogo wa ni diyagoya de nkalon bɛ dogo fana ansariya daminɛ ni bi cɛ tiɲɛ de bɛ ka na donc o kɔrɔ Ala ye nin kuma in fɔ kuranɛ kɔnɔ ansariya yɛrɛ de ye tiɲɛ ye. An ka foli bɛ nabagaya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ an karamɔgɔ ye k'an cɛ k'a fɔ ko Ala ni ce Ala min ye bi yira an na tuguni nin ye a san 3nan ye an bɛ nin baara in kan ka kɛ ni Serifukɛ ka duwawu ye Ala barika la dayɛlɛliw kɛra an ye point kɛ Ala b'a dɔn yan'an ka nin baara in daminɛ Katibil section tun bɛ niveau min na san 2nan an tun bɛ niveau min na san 3nan an tun bɛ niveau min na an b'a dɔn belebeleba de farala kan Ala ni Serifukɛ ka duwawu sababu la an b'a ɲini Ala fɛ sijani kɛnɛya Ala k'o di an karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Nin tun ye sigi kunfɔlɔ ye n'Ala sɔnna aw bɛna an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den a Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara ale ka bilasiralikan sanumanw sɔrɔ sigi kunfilanan na insha Allah. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila n'a mara si kolonba o tiɲɛ wulila.